A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi sayidina Muhammadin wa sallim. Ambi ala foka barkada masami foli kakan. Masami nyala tige bi anga bi anyala. Ambi barka bilbili da masara hamani. Ka soli ke Aminata dinka. Muhammadu Rasulullah kisini nema ubana so dungoyi. Ala ka anta horma koson. Kan filɛbaga cɛman ana musoman k'aw bɛɛ lajɛlen fo yɔrɔjan mɔgɔ ani yɔrɔsuru mɔgɔ ka aw fo aw ka foli cogoya la a mana kɛ ka aw sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ka bɛn ni wagati cogoya min ye aw ka dɔn ka fɔ aw ka foli belebeleba o bɛ Chérifula TV kana la ni wagati in na émission du ani denbaya ale kɛnɛ kɔnɔna don o hukumu kɔnɔna la yanni an ka don baara kɔnɔ an bɛ an karamɔgɔ fo n'o ye Aseyid Usman Sherif Madani Hayidara ye a n'a ka denbaya a n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn danti foli min na foli min tani dilen kɔ i ka dɔn Chérifulakaw ma an bɛ segin ka an ka invité fo danti foli min na n kini bolo yan fan fɛ o ye madame Konate Fatumata Gaku min bɛɛ lajɛlen b'ale wele Mama Gaku Mama ale ye présidente de l'association ye n'o ye association siniɲɛsigi Mama i ni wula somɔgɔw dun kodi baasi tɛ yen an bɛ Ala tanu nse aw yɛrɛ dun alhamdulillah nse ayiwa an ye wele bilima i ye an ka wele jaabi a diyara an ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn folikan b'i yɛrɛ fana bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma yanni an ka baara daminɛ alhamdulillah nin kɛnɛ in kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ assalamu alaikum kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ k'an filɛ an bɛ folikan di u yɛrɛ ma ani minnu bolo bɛ baara in kɔnɔna na yan nɔ an b'a fɔ u bɛɛ assalamu alaikum kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'an ka Sherifukɛ yɛrɛ fo n'o ye Madani den ye Usman Madani Sherifu Hayidara Bangwani kɔnɔna na an bɛ folikan lase famille Hayidara bɛɛ ma ayiwa famille Hayidara bɛɛ lajɛlen ye folikan na minɛ an bɛ segin k'i fo k'i waleɲuman dɔn ayiwa kini bolo yan fan o tun ye an y'a fɔ ye cogo min na madame Konate Fatumata Gaku ye ni bɛɛ lajɛlen b'ale wele Mama la an bɛna an numankuru yan fan fɛ madame Bari Aïda Mbodji ale ye organisatrice ye association siniɲɛsigi kɔnɔna la Aïda i ni wula nse somɔgɔw dun baasi foyi tɛ alhamdulilayi nse an b'a fɔ a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim an sera yan bi an bɛ foli kɛ an lamɛnbaga bɛɛ ani an filɛbaga kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ Sherifukɛ fana fo a n'a ka denbaya ani Seyida an ka foli bi belebele bi yɛrɛ ani baarakɛɲɔgɔn bɛɛ diyara n ye nse ayiwa an bɛ segin ka foli kɔma segin a yɛrɛw ma n'i ye mɔgɔ wele n'a y'i jaabi a ye i bonya o tuma bonya ni karama o minɛn bɛ taa ni ka di aw yɛrɛw ma ayiwa o kɔfɛ an bɛna masala fɛn min kan bi o de ye an ka denmisɛn minnu bɛ yen ni Ala ye latigɛ boli olu kan ni u mansaw seginna joona k'u to denmisɛnninya kɔnɔ ni an k'olu dɔw ma ko yatimɛw ni falaw ayiwa ka olu dɛmɛ o y'an kelen kelen bɛɛ ma wajibi ye Ala m'an bɛɛ da ɲɔgɔn fɛ Ala t'an bɛɛ fana faga ɲɔgɔn fɛ wa diɲɛlatigɛ yɛrɛ fana na dɔ de bɛ taa k'i ta to dɔ bolo donc denmisɛnninya t'a la mɔgɔkɔrɔbaya t'a la hakiliko de don Ala ye hakili ɲuman di e ma i ka se ka denmisɛnnin ninnu ka hakili jigin u la ka tasi bila ka t'u fan fɛ u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na walasa u kana kasi bangebaga ninnu nɔfɛ walasa u bɛ se ka ɲinɛ bangebaga ninnu kɔ ji kana da u ɲɛ la association sigi donc o ye fɛn ɲumanba ye o y'a to bi an ye wele bila i ma i kana an ka jɛ an ka masala bamananw ko kuma ka ɲi a tigi da ayiwa o hukumu kɔnɔna la maa minnu bɛ yen n'u m'anw ka thème ni faamuya an ko an ka thème ni fɛn min ye bi o de ye aide aux enfants orphelins donc
ani association siniya sigi amina je ka masala ni ala ye aw kulo garjɛgɛ kɛ min ye aw b'o sɔrɔ o hukumu kɔnɔ mama association e y'a sigi k'a tɔgɔ da ko association siniya sigi mun de la ye association in tɔgɔ da siniya sigi la hakilina jumɛn de y'i bila a la alhamdulillah Seda association in tɔgɔ dara siniya sigi kuma ni a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ne yɛrɛ kan ka fɛn fɛn fɔ e yɛrɛ caman fɔ a la dɔɔni parce que ko ka ɲɛ yatimɛdenw ma n'i y'a mɛn siniya sigi n'i ye min kɛ bi sini i bɛ t'o de sɔrɔ i ɲɛ ne bɛ association in sigi don min ne y'a sigi ni denmisɛnnin 3 de ye i bɛ hakɛ to k'i ka kɔrɔta dɔɔni ne y'a sigi ni denmisɛnnin 3 de ye bon a denmisɛnnin 3 ne y'a ye u mansaw 2 bɛɛ cɛman ni musoman 2 bɛɛ fatura joona mais yɔrɔ kun ka fatu denmisɛnnin kun bɛ condition kɔnɔ kojugu bon ne nana ye mansa 2 in fatura ne bɛ denmisɛnnin tɛmɛtɔ la ye n'u ka jateminɛw lajɛ ka n yɛrɛ ka filɛli cogo lajɛ n y'a dɔn problème dɔ b'u kan n commencera ka gɛrɛ u la n gɛrɛlen u la n y'u ɲininka u kɔni tɛ fɛn lakali n ye mais n yɛrɛ y'a dɔn ça ne va pas don n commencera n bɛ to ka geste k'u ye dugu la n bɛ fɛnw d'u ma dugu la n b'a minɛ furukɛ fana bolo o b'a diya n b'a d'u ma dugu la ne n'o yɛrɛ ye fɛn caman kɛ a denmisɛnnin ninnu ye bon denmisɛnnin ninnu fana u ma kɛ fitiriwale ye n ma parce que depuis n ye ko in daminɛ n'u ye u bɛ to k'u sigi kari kɔnɔ u b'a baro kɛ u b'a f'u ka du kɔnɔna na bon mɔgɔ wɛrɛw commencera ka kuma in mɛn mɔgɔw commencelen k'a mɛn mɔgɔw commencera u bɛ na n nɔfɛ so kɔnɔ tanti mama an nan'i ma ne balimakɛ banna a denw bɛ taa dɔw ta ye ordonnance ye dɔw ta ye dɛmɛ sira ka ca quoi a caman b'u ta fɔ bon n kun b'a a ɲɛfɔ n cɛ ɲɛna a bɛ n dɛmɛ a la mais ala nana ka n'a kɛ jama fanga nana ka na bonya jama fanga bonyalen sisan ne nana miiri n ko n ko est ce que ne tɛ tɔgɔ dɔ da nin groupe in sigi ka tɔgɔ dɔ da la ko siniya sigi siniya sigi min n'a fɔ pour moi i b'a fɔ n yɛrɛ b'a fɔ n yɛrɛ ye mun ye ni ye denmisɛnnin minnu ta fɔ olu fa n'u baw tagara don n'a nataw la ne fana tɛ to yan ne bɛ taga ala k'u jɛnya mais yanni i ka taga i bɛ se ka fɛn min kɛ k'a bila i ɲɛ sini o labɛn ka bila quoi o labɛn ni bilali tɛ dɔwɛrɛ ye o ne mana dɔrɔmɛ 1 bɔ n mana don ni dépasse la n mana di denmisɛnninw ma a bɛ n'a fɔ n ye caisse dɔ de dayɛlɛ n ye compte dɔ de dayɛlɛ n yɛrɛ ye sini ni n taara n bɛ taa compte in sɔrɔ n yɛrɛ ye o de la n ye association in tɔgɔ da ko siniya sigi bon mɔgɔ mɔgɔ mana se ka fɛn fɛn kɛ nin kɔnɔ a bɛ n'a fɔ i ka compte de dayɛlɛ i yɛrɛ ye don n'a nataw la o de ye association tɔgɔ da ko siniya sigi ayiwa o diyara n ye an b'i fo an ye faamuyali belebeleba sɔrɔ nin kɔnɔna la an bɛ ala deli ala k'a kɛ baraji ye a dabɔra kun min fana kama ala k'o ɲa ye yarabi o kɔfɛ association in sigilen tile ka se sisan ma yali a bɛ wagati joli ɲɔgɔnna bɔ bon association sigilen ni sisan cɛ a bɛ san 8 bɔ parce que an y'a sigi 2017 bon an dun bɛ 2025 la a bɛ n'a fɔ san 8 jate ayiwa san 8 kɔnɔna la tile 8 tɛ san 8 kɔnɔna la kalo 8 tɛ association in a ka baara kɛra mun ye san 8 kɔnɔ ka se sisan ma bon san 8 kɔnɔna na an ye baara caman kɛ an ye projet caman kɛ a kɔnɔna na i n'a fɔ exemple la an yɛrɛ bɛ sigida min na n'o ye 501 logement ye an b'o misiri entretien kɛ
o ye kelen a filanan ye mun ye an ye yiri turuw fana kɛ parce que yiri ye nɛɛma ye yiri ye sumaya ye ne min bɛ yiri turu ne bɛ nɛɛma sɔrɔ e min fana bɛna ne e bɛna sigi a kɔrɔ k'i ka tan k'a kɔrɔ ka sunɔgɔ o bɛ k'i ni lahinɛ o fana bɛ kɛ lafiya dɔ ye e kan mais nin bɛɛ baraji bɛ jɔn bolo min ye yiri sigi bon ni yiri bɛ yɔrɔ yɔrɔ la Ala ka nɛɛma bɛ Ala ka dɛmɛ bɛ bon an nana ka na saniya fana fara a kan ATT-Bugu la kanubo kelen tɛ yen min kɔnɔna entretien tɛ kɛ Ala ye diɲɛ ma sɔn mɔgɔ sɔmɔda patron muso bɛɛ de bɛ bɔ k'i jɔ an bɛ furananw bɔ ka du kɛnɛ mana fura ka dalala fura an bɛ kanubo kɔnɔna ninnu bɛɛ bɔ i b'a mɛn ji ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman na mais an ka ATT-Bugu tɛ parce que an bɛ jiboli sira an bɛ saniya di jiboli sira ma nɔgɔ tɛ kɛ an ka jiboli sira la ji mana na a bɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ degun tɛ o fana tun b'an ka projet kɔnɔna na ayiwa an ye faamuyali sɔrɔ o la Madame Bari Aïda Mbodji i bɔra sisan ka présidente ka kuma lamɛn association siniɲɛsigi aw bɛ baara jumɛn ni jumɛn k'a kɔnɔ ale da sera kumaba dɔw ma yali dɔ b'i bolo ka fara a ta kan wa alhamdulilayi an bɛ baara caman kɛ ni école ta sera an bɛ sagiw di écoledenw ma ani kayo ani finiw teniw ni seli sera selima fini a n'a samaraw o bɛ di yatimɛdenw ma ani dɛsɛbaatɔdenw ni sunkalo sera an bɛ sukaro di muso cɛsabaatɔw ma u k'a k'u denw ka mɔni na an k'o bɛɛ kɛ an ka association kɔnɔ ayiwa an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn mama aw bɛ nin bɛɛ kɛ aw ka association kɔnɔ yali aw bɛ nin waleya minnu kɛ aw bɛ dɛmɛ sɔrɔ cogo di aw yɛrɛ de bɛ dɛmɛ ɲini aw yɛrɛ wa ou bien aw ni gouvernement bɛ jɛ ka baara kɛ bon alhamdulillah Seyda ani gouvernement tɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo mais n'an y'u ka dɛmɛ sɔrɔ a ka di an ye an bɛ dɛmɛ fɛ an bɛ nin fɛn o fɛn di sukaro bɛ yen an bɛ sukaro di an bɛ malo di an bɛ tulu di an bɛ ɲɔ di mais an yɛrɛ de b'an sen ta ka déplacer ka taa ɲini baara in ma nɔgɔn dɛ baara in ma nɔgɔn hali dɔɔni tɛ parce que an bɛ bɔ ni nin wagati nin sera ni école ta tɔ ye kalo kelen ne bɛ bɔ di jeune minnu b'an ka yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ATT-Bugu 500 jeune bɛ fu a n'a muso b'an bɛɛ fu nin yɔrɔ in na ne bɛ yala di ka bɔ ni carte ye ka taa carte di famille ni famille bon ni n taara di famille kɔnɔna na sisan dɔw b'an wele u bɛ dɛmɛ di an ma bon n'u ye dɛmɛ minnu d'an ma sisan n'an ye dɛmɛ in fara ɲɔgɔn kan an b'o dɔɔni de kɛ k'o kɛ ka sanni ninnu kɛ ka denmisɛnnin ninnu wele k'a d'u ma fi sabilillahi a baara ma nɔgɔn mais gouvernement ma an lakodɔn fɔlɔ mais a ka d'an ye a k'an lakodɔn n'a y'an lakodɔn nin denmisɛnninw bɛ degun min kɔnɔ u ka se ka bɔ degun in kɔnɔna na a ka d'an ye kojugu ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn hakili la gouvernement yɛrɛ fana bɛ a seko la association ye parce que an yɛrɛ bɛ se ka dɔ fɔ o la association tɛmɛna yan nɔ minnu y'a jira k'a fɔ ko u ni gouvernement bolo bɛ ɲɔgɔn bolo gouvernement bɛ dɛmɛ caman k'u ye donc an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'aw yɛrɛ fana garijɛgɛ ayiwa o kɔfɛ a y'a jira aw bɛ dɛmɛ kɛ bɛɛ t'aw yɔrɔ dɔn bɛɛ t'aw lakodɔn aw ka dɛmɛ bɛ sɔrɔ cogo di ni maa min bɛ fɛ ka dɛmɛ sɔrɔ association siniɲɛsigi kɔnɔ i bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ alhamdulillah o sira ka nɔgɔn kojugu anw bɛ ATT-Bugu 501 logement de la ni mago b'an na i b'an sɔrɔ yen nɔ n'i ko Madame Konate Mama Gakou n tɛ mɔgɔ dogolen ye n'i sera n'i ka problème ye ma
mbiga problème mine ni ala ka mine nay parce que fanga tenena fanga bi ala dila wa ala de se ka andeme no gon bi ta iya fonye na chuomi mba mine mba nyefo ndeme bawo fana yi ni ya fon ndeme bawo nyana ni we min soro o ba dia ni adia mbi wele ni ala yi garjike ke miye mbore dima mente se ka fo meninkiye parce que nere mi flé ne fontaine là ne be ala ka deme de bulu nyor la ko ba nyuma ngo chama kulo bi ko in kono na ba fam ni na ni ka kuma ko ni ama je ka di ala di ma parce que cette contagne me sebe ala di ni deme min soro la abe di ma ala ka sebaya konnana aywa madame Bari wi do fara mama taynga wa mbone sara mun fara kan ni na ko angi de mesini sigi konna la ni ay iga kuma la ne kan bi deme c'est temps yere c'est ba ndebe ba godi amala fa ndebe ba godi ma mu we mun dama amu dima na la gaje aywa ambe aw bela jelen fu ka aw bela jelen wali mando ni family di joyi ama anyori fo yati medium falato nu demali ankilingili na be ma wajibi en tant que akili kay an simfla be duguma ambi tagama sabula gnye tanye mbiko minu tara ala ka latige de yato tara ala ka wili seruma ni sebi mawmai iti ko do itanina wallahi fen jumen ka di kumi di ni ko dun to yala sentanya dido aywa ebi ko do ala abi tomi mbulu fona yake fili ko fe fenyi abi ke baray utuma ankilin lina be ka kanga tashibla kanya shini demseni numa ibe wuli bi mugota do ambe wuli shini mugota do amana an janto nuna ni yere fana te ndum na do ba janto itala me ni bulu bon nuna dondo bina yere tanu be kashiko anga hadlito ni na nyugo nawla nyebi ban jango akono fe o ko fe sengo fe ni bake iba soro ndogo ya bala iko mi gele ya bala association kam go yere fa nyon ka we problem ni ala jangu kumate ka kila ka demeni o association sinya si aw ka problem kuma bay jumay bon problème kuma ba ka cha ko jugu asay gela mun sora ko na a gela ere chama tisegal foka ba a chama tisega foka ba parce que ni ko nunda mena nera de bense na samaradu anim balam so no aida borjui ane be yala ka deme wari nyini nyoko fe bo ameta wari nyini munu fe do be dana ka warde amma kamba do adafi do ti dana winna mun lamina ka promeshi tani me utabo asraka me ambi min nyini mo fedoro ukada anna ambe baranke baranye alakama baradi ni yadi alama nine de yadu ala o binene ala de chere parce que neta tew akakani minye ni na akuma nyoma o fana binene ala de chere me ni ko ne de mendi yadi ala de kama amba asase yorola ala kama anyo gele a chama soro o ka boy do benen ornasi kan ornasi di amma ambi yoro beke pusheri anti fen soro ka ati jigitu kunai na tine bulu ati ebulu odu ma soro atigi deguna kateme fo kojugu
o gɛlɛya b'a an kan an bɛna dɔw ta sɔrɔ wagati min na o b'a sɔrɔ c'est trop tard bon o ka fila bɛɛ sɔrɔ baara in kɔnɔna na ɲɛji kana bɔ yan dɛ an t'o kɛnɛ kɔnɔ n y'a a tigi nana a y'a ka problème fɔ n ɲɛna denkɛ kelen wayidu de tun b'a bolo bɛɛ ni sɔnfɛn de don ala bolo dɔ de ko f'a ɲɛna a nana ka n'a fɔ n ɲɛna a y'a fɔ n ɲɛna doni tɔgɔla min na a su kelen n kan ka yɔrɔ fɛn fɛn kɛ ni sen nɔ ye n y'a bɛɛ kɛ mais den kun kan ka opérer n ye 3 jours kɛ mais yala n ma se ka se opération in wari hakɛ kɔrɔ ala y'a kɛ den kun bɛ dɔgɔtɔrɔso min na u nana ka na den labila parce que den kun ye dutigi ye a yɛrɛ ye cɛman kelen mais den 3 kun b'a bolo an bɛ nin yɔrɔ in na yɛrɛ a ba kulo bɛ n na den bilala ka taa pongé den bilalen ka taa pongé ne nana ka na wari kilankɛ sɔrɔ don min na n ye ba wele téléphone na n ko n ye wari kilankɛ sɔrɔ a ko ne ma ko mama ne ko ha ko mama ne ko ni kasira dɔrɔn émission bɛ tiɲɛ dɛ a ko i baraji bɛ a nɔ na a ko ala y'a ka baara kɛ den na mais o yɔrɔ kun man di n ye a kun ka di n ye n ka mɔgɔ tɛ don mɔgɔ ni saya cɛ mais a kun ka di n ye n bolola fɛn kun ka yala ka den bɔ degun kɔnɔna na dɔɔnin a yira la parce que en tant que ŋaniya bɛ baara kɛ kaban a yira la ŋaniya bɛ en tant que fɛn kɛra kaban ŋaniya jɔra kaban dɔrɔn a yira la mais o kamalen min fatura a fatura k'a den 3 de to a ba bolo denmisɛn ninnu ba tɛ baara la mamuso tɛ baara la hali sisan jɔn b'u dɛmɛ o bɛ ala bolo association b'u dɛmɛ association de jɔlen bɛ ni nin bɛɛ ye bi an de bɛ nin baara kumaba ninnu bɛɛ kɛ parce que en tant que an b'an sen fila kan an tɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka degun sɔrɔ nin ko ninnu kɔnɔna na quoi o de la an bɛ bɔ ka mɔgɔw deli u ka se ka association in dɛmɛ parce que association in mago bɛ dɛmɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa an b'i fo ala ka an dɛmɛ ala ka association in dɛmɛbagaw ɲɛsin an ma dɛmɛ ti tɛmɛ ala ka dɛmɛ kan nin bɛɛ kɔfɛ fana se bɛ ala ye fanga bɛ ala de la wa nin bɛɛ kɔfɛ fana ale de b'a dɔn a bɛna a tɔ latigɛ cogo min na an b'a deli ala ka kɛ latigɛ cogo ɲuman ye ayiwa o kɔfɛ madame Bari i bɛ dɔ fara présidente ka kuma kan mama Gaku bon présidente ka kuma ne bɛ se ka mun fara ka gɛlɛya in yɔrɔ hali bi parce que problème bɛ na an ma wagati min na o y'a sɔrɔ wari t'an bolo an bɛ se ka problème résoudre cogo min na a bɛ na par exemple ni dɔ minɛ ka ordonnance sisan banabaatɔ degunnen de b'a tigi bolo ni warijɛ t'i bolo f'i bɛ boli ka taa se mɔgɔw ma de k'u ka wari d'i ma a ma nɔgɔn quoi an kɔni bɛ foli bila baɲumankɛ tɔn bɛɛ ye min bɛ se k'an dɛmɛ ka an ka association dɛmɛ ayiwa wagati ale sera folikan jumɛn b'i bolo ani welewelekan jumɛn b'i bolo bon folikan jumɛn bɛ n bolo ka fɔ jama ye n bɛ an filɛlibaga bɛɛ fo n bɛ an filɛlibagaw fo n bɛ weleweleda kɛ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye u ka se k'an ka fɛn dɛmɛ association dɛmɛ cogo min na parce que an bɛ wari ɲini n'an sen de ye an bɛ boli de ka taa lettres di mɔgɔw ma ni baɲumankɛ tɔn mɔgɔw tulo b'an na u k'an dɛmɛ walasa an bɛ bɔ o la an bɛ se ka mɔgɔw cɛsabatɔw ni denmisɛnninw ɲɛji cɛ cogo min na o welewelekan kan de bɛ ne bolo ka di jama ma ayiwa présidente weleweledakan jumɛn b'i bolo ani folikan b'i bolo walasa ka wulada in na émission kun kɛ
bon wele da kan membulu ambe wele bla diɲɛ bɛɛ an b'a fɔ diɲɛ bɛɛ min bɛ se ka an dɛmɛ k'a ta cɛbaw ni musobaw ka nin denmisɛn ninnu dɛmɛ Ala kama ka nin dɛsɛbaatɔ minnu b'an ka association kɔnɔ k'u dɛmɛ Ala kama pour que an bɛ se ka nin denmisɛn ninnu ɲɛji cɛ i n'a fɔ an besoin bɛ fɛn bɛɛ la an besoin bɛ malo la an mago bɛ ɲɔ la an mago bɛ fini na an mago bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la i k'an dɛmɛ ni min mago bɛ na dɔrɔn ne ka téléphone numéro ye Maltel 6 550 89 85 6 550 89 85 71 60 94 67 orange ni min sera k'an dɛmɛ an bɛ dɛmɛ min se a seyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔgɔ b'an dɛmɛ an ka foli bɛ a bɛɛ ye Transit Maga Ɲamɛ Kamara ɲina ale de y'an ka denmisɛnninw ka école ta fɛn bɛɛ di an ma n'o ye Momɛdi Kamara ye an b'a fana fo nin yɔrɔ in na an bɛ 501 musoba n'a cɛba bɛɛ fo ka mɔnnancɛ bɛɛ fo ka Sumani Madani Sherifu Hayidara fana n'a ka denmisɛnninw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya e min ye ŋaniya ɲumanya ta ka ɲɛsin an ma an bɛ e fana fo Ala k'a k'i ye siniɲɛsigi ye don dɔ voilà o de tun ye ne ka foli laban ye ka se bɛɛ lajɛlen ma ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn danti foli min na aw yɛrɛ bɔra sisan ka kumaw bɛɛ lamɛn an y'a fɔ an bɛ segin a kan yatimɛdenya b'an bɛɛ ka so n'a t'i bara bi sini a b'i bara n'a t'i bara bi i balima dɔ den y'a ye donc nin bɛ an bɛɛ de hakili janya nin bɛ an bɛɛ de bila miiri la an bɛ dugawu kɛ ya Rabi Ala ka nafolotigiw hakili da an kan Ala ka nafolotigiw hakili jigin an na n'Ala y'u hakili jigin an na Ala ka kari d'u ma u k'an sɔn association Ala k'i fanga se amina ya Rabi Ala ka foli ni ta ka di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ seleke naani kana la k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn famille Sherifu la ka foli ni belebeleba ta ka du bɛɛ lajɛlen ma Seyid Usmani Sherifu Madani Hayidara a n'a ka denbaya k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn an ka musokɔrɔba dɔ bɛ Bajalan na an b'a fo émission in tɛ fɔ a kɔ ni o ye Madame Jara ye Basan an bɛ a yɛrɛ fana fo kosɛbɛ Bajalan 3 la o tuma k'a ɲini dali masa fɛ Ala ka sigi wɛrɛ yira an bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu